ila ko do kan yin kali ko ale ya dafale de ko ale shila ko te jene yake na ye jene yake duro abe sankele su ala kan kisi kan tanga ko fi ale jene yake abe munke cidan ko man nazara yuti Allah falu yutiyahu man najara an ya shala fala yashi akoni mo min yi dafale ko ibe ala bato min ni dafale ko ibe ala kuta de ikana ala kuta bo jeniya toli fule ala bato do ka haramu toye wajibi do ika me ni yere sagira ka fo ka fara kan ni jeniya ke be sankelin su iya ka haramu ya gele yi kata donc ni eye jeniya ke iye dafale min ke bato de do iba kede sankelen suni ba atigika na ya soro bana bala teseka su ube akorola teseka su abe amure boke sankele kalo tani fula abe o kalo tani fula kalo kole kalo be aba amure boke ka di fantama na tese sunna akanyi ni kali fula na bo koni momi ni ayi tonyo yala be daga kata sigi a kofe ka fo ko karasa tonyali kala yawa o imamu na nawawi abe korofoli munu la daga atajallum mi mo yi tonyo yere ya do karasa ne tonyo me afade ninye uga koroke de ninye uga terke de ninye ube ninye ambe marabaga de fama de do nin tarafe aye tonyali min kenna ka tonyali mfo oye obeke sababu ye ka tonyali mboyinka ni tara sigi ka tonyali foni hakilina de ka puru ka fu mugo do de min be ke sababu ka tonyali mboyika ewa ika karasa kuma fe ayen ninkene la yin tonyo kan ninke ni ya foni ninganna de basitika ni tara fo de mugo do de ye pour akake sababu ye ka tonyali boyika yere bado fona la ta ko fe atigi be se ka ke sababu ye ka tonyali boyika ni tara foni ni hakilina de foitila korofoli jurubuti kanina ni hakilina te tara ko foni korofoli de ani ka togo cinya mugo ye korofoli jurubu bila ola bon nunu ne nyana nyafo chogomi munu mbene kadresu lamme bidia sira be jamana in kono ube la halalla be na manye iba aka aradu soro ne kadresu kono ko be jamana in kono na manye ni aya soro dresu nunu be lamme ni hakiliye ibu ka aradu soro kono ama jere kanyini kalikaka nyode fu awye ale ko de kwambora aya minna ko doni de be dawanye mugo do be yala ni misiruye bo kulu be dawala bo ko nuyo afuyo ba fu ko sheba bora dawala ko ni ko sheba ka jahadu ni ko sheba taye jahadu de ku be ne ayaw kala donc minni o dawa suguye ne ka dresu la matoto ola bo mugo ko famu wala mugo ko famu anyen ni fo ko ni doni ni de ko jahadu fane farrun kifaya de boli sabatira seba bolo jama boli o kera ni jahadu de kata jahadu yoro de la me seba groupe ka bo nyugon fe ka fara nyugon ka ko beta dawala o madele ka ke tire mo kede seba ka boli kera mugo keme sababora mugo keme nani bora min ka chanoye ube boni jahadu de me minye dawa siraye tide be seba wele abu ci kele fulade o yere bete tide doni ke bawo de be ci masala dellaka ba musa la sari ci kata yoro dola ayi maju bunu jabari ci kata yeman maju bunu jabale doni ke bare ci den ko yomale kiyama do ni doni ke bawo bina kiyama keneka maju be doni ke bawo be nye kana kiyama keneka ni
français hakke doye fuqahaw maju dugu nye kala awa maju na ka doni fule ciden ba a ci dommi akoy beta mugo munuma تاتي قوم من أهل الكتاب فليكن أول ما يدعو إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أقول بتمنون كتاب الدون كودة كتاب الدير لك ديما كونفيون تكوي كلام باو ديو يريه مفيون فلو فلو من نيبو ولي كتا ما ويسير كما فلو دي توحيدين باتو في مرسيتي منك باتو جنة على كلمة توتي muhammadu ala ka cide ako ibo wele kata fen folo min ma ka ke ninde kana fin fara ka folo de nu ma sonne ma o man nin faamu kana salle fuye kana sufuye kana jakka fuye kana hiju fuye parce que tant que ni ser kuma fula de ma do duskuna ka faamu folo i sallira o i hijira ye jakka bote foynya fu donc wele kata nin folo de ma donc dawa kila be diyan kono ni ka dawa te tawhidi de ka ou ni ka dawa folo te tawhidi de ka folo ko préféré latige mo ye o ko fe be min fo ka fo ni tara jo ka fe wore min fo mo ye ko tawhidi ko be dawa la ci den ko ni ka dawa te ci den ka dawa ko te ite sharafu ka dawa ko la ibe bidia dawa ko la ou be bi yere ka hakilina ka dawa ko la dawa ba damina tawhidi de la nko segu do della kani hadisa sarahunye amba lamme haramula akadiri sube borawde ka futuruni safoche maju ka hadisa ako mugo ba ko hiji kira million be ya hiji lade me ako hiji kira we fitini de ako mugo nana saudiya ya seri kuma fula monen tu bolini tawhidi mana ya akoy nana jama de chaya ki ka wuri ciya hiju tiye ni mugo nana ya ini sirku de nana ya ini tawhidi mana mugo ni bidiya de nana ya akoy be bato be hiju ete hiju krai ina ni ka wuri wuciya kani farkoro sege kana jama chaya ya parce que cide ala ye cide wole madu ci kata yeman akwa kam mugo wole folo mi aka fuye ako tawhidi fa inhum ataw li zalika fa alimuhum anna allah farada alaihim 5 salawati fi kulli yawmin wa layla akon no ye tawhidin famu bolo waqti mi wala ula dunya ko alay farda salli duru biluka sunu tile nu yo fana famu bolo ika fuye ko ala ya buluka ukasu nu yo famu ika fuye ko ala ya jakka biluka ukanna folola abeta nin chogo dela dawa folo kake tawhidi de at-tawhid huwa da'watu rusul jami'a min awwalihim ila akhirihim tawhidi de cidem be ka dawa kato folo fo laba donc min be e wa dawa ke akasuru ye dole ke bagaye ika dawa kake tawhidi kam bo dawa fana madilo anka groupe bo nyogon few dawa madilo wala hari mugo kele ni kalambaga yeye tawhidi tigiye e kelembe se ka bokata dugu la ka weleli kew ube ni tara dugu minna ibe se ka dawa ke ku welew dawa madilo ko jama ka bo nyogon fe donc cide madeli ka jama groupe bo ku beta dawa la cide ni jama groupe bo ube sebo ka groupe bora u bora jihadu de kama mais o ma boku beta dawa la de be bo kata jihadu de la mais minye dawa e cide ni mugo ci ola kele fulade o yere doni ke bagaw angana surun karamu ni mani bo koni mugo mi be mugo lakala qur'ana la ubi sara be baraji sorowa awo yiki bisukun kala salai ka foi ba ke kala nyine ka ke mugo kala ka qur'ana famu ka dina famu o kono ni sara min be di e fana man ni bi yere deme nay ci den ko mugo kan ka sara mina femina katima be ko yala ka qur'ana donc ni be mugo lakala ibi ka sara limmin ke bashi tika wala wati ka baraji bali tanki ni bisukun fana kala silendo ni kala nyini ye dina ka famu qur'ana ka famu ibe sara min soro woni ka baraji wati ka baraji wule abe ko ni jahadu kala tara jahadu la ibe ka jahadu baraji soro kanima min fana be tila ni ba soro ibe fana mina bashi tika baraji la
ah bon lesiri to la dina la k'a fɔ ko n'i taara kuranna sa ko n'u ye da min fɔ i kana tɛrɛmɛ lesiri to la bon dɔɔni kibaw ɲininkara nin na wotoli jigi min filɛ nin ye ko ni e n'an ye duna ye e nana jamana kɔnɔ wotoli ninnu fana tiɲɛlikɛlaw bɛɛ ta ye mais jigiyɔrɔ fana bɛ e bolo min tɛ wotoli ye e ka taa jigi wotoli o bɛ cogo di dɔɔni kibaw ko n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ munkaratu ye ala sɔsɔ i b'a ye i bɛ jɛnɛyakɛlaw ye i bɛ dɔlɔ ye wotoli in na donc ko o wotoli sugu tant que munkaratu bɛ e b'a ye ni e taara ye fana e tɛ se ka bali ko a tɛ bɛn i ka taa ye a tɛ bɛn i ka taa jigi o wotoli la i ka ko kɔnɛ ye sew sira buntɛmiya ko a ko n'i ye ko kɔnɔ ye ka taa ye n'i yɛrɛ y'a dɔn ni taara dolomin min filɛ nin ye ni b'a ye n y'a dɔn ninnu nana jɛnɛyakɛla de n bɛ se k'u bali jɛnɛya la a ko ni e munkarati ye yɔrɔ min e yɛrɛ b'a dɔn ni taara munkaratu min bɛ ko kɔnɔ min n bɛ se ka yɛlɛma a ko i bɛ taa ye mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni taara nin yɔrɔ la ko kɔnɛw bɛ kɛ ye dɛ ne b'u ye n tɛ se k'u bali fana ko a tɛ daga i ka taa o yɔrɔ la u bɛ ayaw kala o la وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر ويستهزأ بها أن وإذا رأيتم الذين يخوضون في آيات الله فلا تقعدوا معهم وبين آيات ننوكلا كوكونو بيورو ني تارا إبا يتسكا يلما وكوي كانتاي katanta o ko kone ika ye ni te se kan nan kariya yofo bo ko chogo ya fulana ni otoli ko kone mbede ni ne tara ne te ko kone nye o ba fu mo beta jena kela o beta dolo be mi be e bila fammi ani jena kela o te fankele ani dolo o te fankele e te jena kela ye ite dolo ye ni o bebe otoli kele konena bo ko ni yorola ni darura gelen nana ninna tanke ite kokone nye etame itaye inu te nyogo sira la ko ibe sikata jigi ni darura nana jigi yorote e bolo few foyi ka jigi otoli ndela min ni jigi na otoli na fana ala soso munumbe kokone munumbe etume ituye me koni be me etuye itume donc ko darura kama bashi tila ikata jigi o otoli la me ko yere darura de me ni darura te har o yere kanata ni jigi yorobi bolo ni darurate kanata hari na ya suru ita me abe koni ni darurate kanata ta jigi yorowore ika kokone be yoromi ko toy yalo don ko yen ni fen so ya fulade fo afamuna ni kokone be ni etare iba me ate daga katai tanke ni te seka bali kele fulana kokone be me etame ibe yoro me etame ni darura bela haju bila jigi yoro tibolo abe daga kata jigi darura inkama tanki te koko ne etaye me ona tabe ni darura mana jigi yoro bi bolo hari ni etame tanka be ke me etame etaye ta jigi yoro wore ko ciden ko ko ewa hadisa sahlenda man shemiya bi dajjali falyani anhu koni mo mi nya jajjali kibariya mi ma boama de kana grama yere de ma boama ako parce que ni jajjali bora ko ceedo bena dajjali ma ale yere ba jate ko ale mu'mini dafalende ni ale nana be se dajjali la nana ko dajjali be subuhatu do ciama be mu'min kala ma be tugu jajjali ko donc hada ma de fitina yoro ala soso yoro ko koni yoro silamaki yere mabuma de pew falyani anhu sida nyode man samia bi dajjal falyani anhu ni mo e dajjal kibare ma sida ke ma bo amade donc don ke baw yenni hadisa ke delilay ko fitna ni ko konen be yoro mo nyuma silama ima bo yoro la si kena bilan
basira bon ko olu bɛ yan mais u baw bɛ segu ani u faw bon n'i y'a la olu bɔra yan u tora u baw ni faw bɛ yɔrɔ min u bɛ sali surunya ye wa bon tant que n'a y'a sɔrɔ u baw ni faw sigilen de bɛ segu olu yɛrɛ wolola segu de segu kɛra komi i ka sigiyɔrɔ u ka dugu u nana wari ɲini na bamakɔ yan bamakɔ fana n'u bɛ yan u b'a fɔ iqamatil mutlaka ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bamakɔ yan nana wari ɲini de n tɛ taa wagati to n yɛrɛ la taama den t'i ye tant que i bɛ bamakɔ u b'a fɔ nin de ma iqamatil mutlaka e bɛ sigili min na sigili bilalen de dati t'i wulili la i bɛ sali dafa bamakɔ yan bon n'u wulila ni segu fana y'u dugu de bɔra segu de kana wari ɲini yan sira la u bɛ se ka dɔ bɔ sali la mais n'u sera segu fana ma u ser'u ka dugu la u bɛ sali dafa de man kan ne kan bon ko wajiru dɔ k'u bɛ dɔnkililama dɔ bila u kɔrɔ bon wajiru ye wajiru de ni kuranna de bɛ fɔ hadisa de bɛ fɔ foyi kana ɲagami o la a sabatira ciden n'a bɛ a tun bɛ a ka kutuba kalan a bɛ mɔgɔw ɲamari hali ni mɔgɔ minnu kumakan mɛnna ciden bɛ kuma a y'u ɲamariya k'u k'a fɔ mɔgɔw ye k'u bɛɛ k'u da de an y'o o baabu kalan riyadi kɔnɔ dɔɔnikɛbaga ka ɲini lamɛnnikɛlaw fɛ ni min bɛ mankan na i k'a fɔ u k'u da de u ka dɛrisu lamɛn u ka wajuli lamɛn o bonda a bɛ riyadi kɔnɔ donc ni wajuli bɛ fɔ lamɛnni de ka kɛ kuma misɛ kana bila o kɔrɔ n'a bɛ kasɛti ni fɛnw de la dɔnkiliw ni fɛnw kana bila o kɔrɔ a ka kɛ wajuli simple ye a bɛ dɔn ko mun ta bon ko nafilati sunanul rawatibu ko lagasarata e m'o de fɔ a rawatibu tɛ lagasara bolo sunanul ratibu o tɛ lagasara bolo ko lagasarata i b'a salla ɲɛ de ou bien a kɔfɛ a rawatibu tɛ lagasara bolo lagasara kɔni hadisa min nana kuma bɛ hadisa in na mais dɔɔni kɛ ko baara bɛ se ka kɛ n'a ye ni ciden ko rahimallahi murassalla qabla al-asr 4 rak'at ko ala ka hinna mɔgɔ la mɔgɔ min ni ye arakan fula sali lagasara ɲɛ dɔɔni kɛ b'aw b'a fɔ nin ma ko nafilatil mutlaka ko 4 rak'at arakan 4 ala ka hinna mɔgɔ la mɔgɔ min ye arakan 4 sali lagasara ɲɛ nin tɛ arawatibu ye u b'a fɔ ni ma nafilatil mutlaka ko nafila bilalen tɛ rawatibu tɛ donc 4 de do fula i bɛ salamu bila fula i bɛ salamu bila mais olu tɛ sunanu ratibu ninnu bɛ sali a ɲɛ de lasara kɔfɛ sali tɛ bon ko salijiri talen kɔfɛ i den ye wa soberi kɛ a ye banakudɔ bɛ a ye sugunɛ kɛ e ko i b'a ta i bolo bilala sobe in na saliji bɛ cogo di foyi tɛ saliji la i bɛ sobe in de ko ka bɔ i bolo la maa mɛn bon ko an balima dɔ kɔ a bɛ komi olu fa fatura a fatulen ni sisan cɛ san 10 ale faturen kɔfɛ a ka denw dɔ fatura kɔfɛ e ko den joli fatura den 4 fatura kɔfɛ cɛ 2 ani muso 2 bon maana olu fana tiɲɛ ko bɛ kɛ cogo di
bon sisan tant que fa fatura olu ɲɛ u sen bɛ fa ka tiɲɛ la ni tiɲɛ tilela sisan cɛmani fula a kelen kelen ni yɔrɔ bɛ bɔ n'a bɔra ale fana fatulen kɔfɛ a bɛ lajɛ minnu y'a ka tiɲɛ tabagaw ye kɔfɛ u b'u ta tila musomanniw fana ta bɛ bɔ a kelen kelen ni denw de b'u bolo u bɛ den t'u bolo a bɛ lajɛ u ka kabila kɔnɔ balimasiriw la dɔrɔn min y'u ka tiɲɛ tabagaw ye olu fana b'u ta in tila donc u ni yɔrɔ bɛ bɔ u fana ka tiɲɛ tabagaw b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ mais u sen bɛ tiɲɛ la ko ni mɔgɔ min muso fila b'u bolo u bɛ jɔlen dɔn kelen jiginna dɔ in ma jigin yala komi i bɛ nin fana jigili misali la komi kalo kelen ɲɔgɔnna fana bɛ se ka na jigi yala min jiginna i bɛ se ka denkundi bila kalo kelen kɔfɛ ni nin fana jiginna k'u denkundi kɛ ɲɔgɔn fɛ wa tuma Ibn Qayyim kumana denkundi ka kibaruya la ni sagaw ka kibaruya min ye ciden ka sunna ye a ye tile wolonfɔlɔ de fɔ ni cɛmani don i ka fula faga sebi ye ni musomani don i ka kelen faga tile wolonfilana de fɔra mais ko ni mɔgɔ min tile wolonfilana fɔra i k'u fagala sunna de don farida bele ni wajibi bele tɛ n'i ye saga ninnu faga tile wolonfila ɲɛ o baasi t'a la tile wolonfila fɔlɔ ko n'i ma se k'u faga o la tile wolonfilana filanan i b'a kɛ o bɛ tan ni joli tan ni naani ko n'i ma se ka a sɔrɔ wolonfila sabanan i b'o faga o bɛ joli mugan ni kelen dɔn ko i b'a faga bon ko ni nin dɔgɔkun saba in bɛ tɛmɛna sa i m'a faga wagati wagati ka di ye sa i b'a faga o la wagati wagati ka di ye sa i b'a faga o la donc ni min ko n ka denkundi n bɛ se ka nin bila ni nin nana n k'u bɛɛ ka saga faga ɲɔgɔn silamɛya sariya ma haramuya i bolo mais i ka sunna in kɛ tile wolonfilana ka nin ta kɛ o de ka ɲi mais ni min ko n bɛ nin kɔnɔ n'a jiginna n b'u bɛɛ kɛ sariya ma haramuya balili t'a la سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك illa ko do kanyin kali ko ale ya dafale de ko ale sila ko te jene yake na ye jene yake dro abe sankele su ala kan kisi kan tanga ko fi ale jene yake abe munke ci don ko man nazara nyuti Allah falu yutiyahu ko man nazara an ya shala fala yashi akoni mɔgɔ min y'i dafale ko i bɛ ala bato mais n'i dafale ko i bɛ ala kuta de i kana ala kuta bon jɛnɛya tɔli filɛ ala bato dɔ de don ka haramu to ye wajibi dɔ don i kan mais n'i yɛrɛ sagira k'a fɔ k'a fara kan ni ye jɛnɛya kɛ n bɛ san kelen sun i y'a ka haramuya gɛlɛya i ka taa donc ni e ye jɛnɛya kɛ i ye dafale min kɛ bato de don i b'a kɛ de san kelen sunni b'a a tigi kan n'a y'a sɔrɔ bana b'a la tɛ se ka sun ou bien a kɔrɔla tɛ se ka sun a bɛ a muure bɔ kɛ san kelen kalo 12 a bɛ o kalo 12 kalo kɔle kalo bɛ a b'a muure bɔ kɛ k'a di fantan ma n'a tɛ se sun na a ka ɲininkali filanan bon ko ni mɔgɔ min ni a y'i tɔɲɔ yala bɛ daga e ka taa sigi a kɔfɛ k'a fɔ ko karisa ye tɔɲalikɛla ye wa bon Imam Nawawi a bɛ kɔrɔfɔli minnu ladaga a tajallum ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ e yɛrɛ y'a dɔn karisa ye ne tɔɲɔ mais a fa de ye nin ye ou bien a kɔrɔkɛ de ye nin ye ou bien a terikɛ de ye nin ye ou bien nin ye an bɛ marabaga de faama de don ni n taara a fɛ a ye tɔɲali min kɛ n na ka tɔɲali in fɔ o ye o bɛ kɛ sababu ye k'a ka tɔɲali in bɔ in kan ni e taara sigi k'a ka tɔɲali fɔ nin hakilina de ka puru k'a fɔ mɔgɔ dɔw de min bɛ kɛ sababu ye k'a ka tɔɲali in bɔ i kan ayiwa i ka karisa kuma fɛ a ye nin kɛ ne la a ye n tɔɲɔ ka nin kɛ ka nin kɛ n'i y'a fɔ ni nin ŋaniya de baasi t'i kan n'i taara fɔ de mɔgɔ dɔw de ye pour a ka kɛ sababu ye k'a ka tɔɲali bɔ i kan
e yere bado fana la ta kofe atigi be se ka ke sababu ka ka tonyali boyika ni tara foni ni hakilina de foitila korofoli jurubuti kanina ni nini hakilina te tara ko foni korofoli de ani ka togo tinya mogow ye korofoli jurubu bila ola